As the nature of the terrorist threats evolve and the geography expands to new places, wakati mna jatika wale be jugala kata ani kene yɛrɛ fɛnɛ togo fɛnɛ be jugala kata yɔrɔ dɔw la an be baara kɛ ne an terilakaw ye yasa ka se ka nafa bɔ la ka dankari janfaw la ka dankari u ka kulu la ani ka an ka baarakɛlaw k'olu makara o kɔfɛ an ye lajɛrɛ dɔ sigi bɛjɛ fanga kan yasa jamana ka baarakɛ cakɛdaw fanga be se ka don olu la tugun root out corruption and reject political violence. ka yuruguyurugu kɛlɛ ani ka balawu fɛnɛ kɛlɛ ka bɔ politiki sira kan ni wagati na fanga minnu bɛjɛ fangaw olu be kan ka dafiri farafina kilebiyanfan ani camancɛyanfan na o b'an hakili lajigi k'a fɔ ko an kan ka ɲɛsin o ma wa o ye baara teliman ye ani baara gɛlɛmanba de ye an kan ka ɲɛsin mun. And important as ever, we stand with the African Union and ECOWAS. An bɛ sariya kɔkɔrɔma don farafina keleya tɔn ani u ka kulu wɛrɛ sigi sen kan mun be se ka sariya lafasa an tɛ kɔkɔrɔma bɔ an ka danbew ye minnu bɛ fanga don an na an bɛ bɛjɛ fanga k'ale la kɔkɔrɔma don an ka baarakɛminɛ o ye gwɛlɛya minnu b'an kan bi ka se k'olu lawuli wa an bɛ baara kɛla ni bɛjɛ fanga ye yasa ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ mɔgɔw jigi bɛ mun kan u ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Infrastructure and investment addresses the enormous need and opportunity. Dunia ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yasa sabatili ani nafa sɔrɔli ale ye jaabi ɲɛnamaba de mɔgɔw ka laɲiniw la o ye sababu fɛnɛ mɔgɔw be se ka tɔnɔmabɔ kɛ yɔrɔ minnu na jamana minnu ni olu seba tɛ olu ye ani minnu ka se fanga ka dɔgɔ kɛrɛkɛrɛnlayala farafina ameriki jamana woroduguyanfan ani azi jamana woroduguyanfan ani kɔrɔyanfan na ka sababuya kɛ foroba nafa donni ye yɔrɔ ɲɛnamaw la an bena kɛnyɛrɛye ka nafolomugu camanba de don ni yɔrɔ ninnu na nafolotigiba 7 olu ye layidu ta k'a fɔ u bena baara kɛ ni yɔrɔ ninnu ye yasa ka se ka nafolomugu. The G7 has pledged to work with parties to collectively mobilize $600 billion. Miliyar 600 o bila sen kan ka se ka minɛnw olu caman nafoloko ɲɛnabɔ yanni san 2027 cɛ. Structure financing by 2027.